Gouvernement kura min sigilen filɛ nin ye n'a ɲɛmaya dila Général Abdoulaye Maïga ma. A gouvernement kura ka baaraw bɛna boli taabolo 8 de kan min yɛrɛ yamaruya dila Général d'armée Assimi Goïta fɛ. A taabolo fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko ka dɔ fara soldasiw ka kɛlɛkɛminɛnw kan ni ka sin ka kalan jolen kɛ u kun yaasa u fanga yɛrɛ ka se ka kologiriya halisa kɛlɛdagaw la. A filanan o bɛ tali kɛ kalanko bunakun kan a yirala k'a fɔ ko ka yɛlɛmaba don Mali kalanko la yaasa sifinaka minnu bɛ yen ni baarako gɛlɛya b'u la u ka se ka baara sɔrɔ. A sabanan o bɛ tali kɛ politiki bunakun kan ko ka yɛlɛmaba don politiki koɲɛw fɛnɛni na. A naaninan Général d'armée Assimi Goïta a y'a ɲini Général Abdoulaye Maïga fɛ k'a n'a ka cɛdenw ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni bɛɛ lajɛlen latigɛ yaasa jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ. A duurunan o bɛ tali kɛ kɛnɛyako bunakun kan ko ka furaw ɲini ani furakɛminɛnw ka na n'a ye Mali jamana kɔnɔ yaasa malidenw yɛrɛ fɛnɛ ka se ka wasa sɔrɔ o la. A wɔɔrɔnan Mali ni jamana wɛrɛ siraw olu ka se ka sinsin maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka lakana AES jamanaw olu ka laɲiniw fɛnɛ ka sabati. Taabolo 7nan furukufuruku min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka ban pewu ko o sinsin bere ka kɛ sigikafɔ ye. A 8nan o ye kalata koɲaw ye ko ka kalata ɲumanw labɛn Mali jamana kɔnɔ yaasa ka dan sigi frontière fanga na. Général d'armée Assimi Goïta nunu de ye ale ka laɲini 8 ye ka don Général Abdoulaye Maïga ale n'a ka cɛdenw kɔrɔ yaasa Malikura ko min bɛ senna o ka se ka sira sɔrɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.